Ka kunnafoniya jɛlen ɲini ka di aw ma fɔ aw sigiyɔrɔ la Mali kunnafoni bɛ yan aw de kama bi ye mai kalo tile 16 ye san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre général de division Abdulaye Maiga an ka jamana kuntigi tɔgɔ la général d'armée Assimi Goïta fɛn min ye an ka jamana ministre ɲɛma kɔni wulila ka taga tasi bila foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma fɔlɔ ni o ye Baba Modibo Keyita hakilina jiginna fɛn min ye Baba Modibo Keyita ale fatura mai kalo tile 16 san 1977 ɲinan bɛ bɛn a san 49 ma fɛn min ye Mali jamana ɲɛma fɔlɔ Baba Modibo Keyita ale kɔni tanyana ka sanga ni o tasi bila foli ye bi sɔgɔmada in na mai kalo tile 16 an ka jamana kuntigi tɔgɔ la fɛn min ye an ka jamana premier ministre Abdulaye Maiga ka fara ministre tɔw kan ka fara an ka jamana ɲɛma fɔlɔ ale somɔgɔw kan u kɔni wulila ka taga tasi bila foli kɛ Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka jamana kuntigi wɔrɔ Baba Modibo Keyita ye an b'a fɔ Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma ka ta mai kalo tile 16 san 1977 kana bila bi mai kalo tile 16 la san 2026 o bɛ bɛn san 49 ma fɛn min ye Mali jamana ɲɛma fɔlɔ ni o ye Baba Modibo Keyita o bɛ bɛn ale ka ntanyali san 49 ma an b'aw lajigin k'a fɔ ko fɛn min ye Baba Modibo Keyita ale kɛra Mali jamana ɲɛma fɔlɔ de ye a ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ yaasa Mali o bɛ se ka ka yɛrɛma hɔrɔnya olu sɔrɔ an b'a fɔ Ala ka hinɛ Baba Modibo Keyita la a ye wulikajɔ mun kɛ yaasa Mali kɔni bɛ se ka ka yɛrɛya olu sɔrɔ an ka finitigilakaw ka ɲɛma état major général des armées u ye kunnafoniya di kɛ kununko mai kalo tile 16 san 2026 kunnafoniya min kɔnɔna na u b'a jira k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Bɛri marabolo kɔnɔna na fɔ ka taa se Mopti marabolo kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo dugu minnu bɛ yen ni a bɛ wele ko Dedugu fɔ ka taa se Ubudɛri ma an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na min kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye kulu marifatigi caman na nin yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na état major général des armées a ko k'a b'a da fɛn min ye fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko an ka wolomasiri tabaw kɔni bɛ wulikajɔ la yaasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Jafarabe ka olu fɛ yen nɔ a bɛ san kelen bɔ fɛn min ye Jafarabe dugu kɔni tun bɛ embargo kɔnɔna na ka sababuya kɛ kulu marifatigi kɔni tun kɛnbɛ ka Jafarabe dugulamaw daga sigi u da la u tɛ se ka bɔ ka t'u magoɲɛciw kɔni ɲɛnabɔ o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛyaba don Jafarabe baloko la ani fɔ ka taa se ko wɛrɛw ma nka kunun mai kalo tile 15 san 2026 Ala ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ sababu embargo kɔni wulila ka bɔ Jafarabe dugulamaw kan ni senfɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ye dɛmɛ don Jafarabe dugulamaw ma fɛn min ye camion 27 o kɔni tun falen bɛ balo tulu malo a n'a ɲɔgɔnna caman min kɔni dira Jafarabe dugulamaw ma kunun juma mai kalo tile 15 san 2026 a kɛra nisɔndiyaba ye Jafarabe dugulamaw ma u k'u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaw fɔ ka taa se an ka wolomasiri tabaw ma o kɛlen don ka wulikajɔ mun sabati yaasa fɛn min ye bɛn basigi kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka segin ka na an ka faba kɔnɔna kunnafoniya olu la kununko juma mai kalo tile 15 san 2026 Bamako gouvernorat maw olu ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye camion bennu olu kɔni bolili bɛna jɔ an ka faba kɔnɔna na k'a daminɛ su nɛgɛ kaɲa 20 kana bila sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 6 o wagati olu la o y'a jira k'a fɔ ko camion benni bolila fɛn o fɛn n'i ma nin wagati kofɔlen ninnu kɔni matarafa i ni ɲanki mun ka kan o bɛna da i kan an bɛ taga Kɛnparana araba tɛmɛnen ni o bɛnna mai kalo tile 13 ma san 2026 su nɛgɛ kaɲa 21 wagati fɛn min ye colonel Ɲantigi Danbele ale kɔni ye wolomasiri tabakɔrɔ ye mun kɔni taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ani fɛn min ye Kɛnparana dugutigi fana don kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko maa bugunatigɛbali dɔ kɔni taara Kɛnparana ni ka colonel Ɲantigi Danbele kɔni jaso fɔ a ka denbaya la nɛgɛ kaɲa 21 wagati o kɔfɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye fɛn min ye Kɛnparana dugutigi colonel Ɲantigi Danbele ale kɔni n'a bila basi foyi tɛ ani la a bɛ wagati min na ko sisan agence immobilière Tunga Lafiya olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka so jɔ ka ban pewu k'a di tungarankew ma i bɛ a wari sara u ye dɔɔni dɔɔni mais kalo tile 14 tɛmɛnen san 2026 ni o bɛnna alamisa ma agence immobilière Tunga Lafiya ye so dɔ ban k'a di tungaranke dɔ ma yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni k'a ja olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya caman bɛ fɛ bi
parce que baara in kɛra lafiya kɔnɔna la a kɛra kunkolo suma kɔnɔ a kɛra dusu suma kɔnɔna la depuis projet in daminɛna an ma problème fosi sɔrɔ a la et depuis ko daminɛ la wagati min na an ye kuma daminɛ ni monsieur madame Sisoko ye u ye fɛn bɛɛ expliquer an ye u ye fɛn fɛn expliquer an ye u y'a bɛɛ k'a kɛcogo la projet kɔnɔna la chaque fois monsieur Sisoko ye mise à jour caman kan chaque quelques jours a bɛ yɔrɔ photo caman a bɛ vidéo caman il communique avec nous chaque fois qu'on a des questions sur la maison sur les étapes a b'an répondre à la nka mun bɛ n bolo k'a fɔ ko o mɔgɔw ye aw kana hésiter ka baara kɛ ni tunga lafiya ye personnellement n y'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ bɛ ka hésiter a daminɛ la mais avec toutes les preuves que j'ai vues sur les réseaux sociaux donc a ye confiance diyan donc content na kosɛbɛ donc mɔgɔ bɛ k'i bɛ fɛ ka baara kɛ ni tunga lafiya ye i kana hésiter i bɛna nimisi wasa sɔrɔ a la il communique très bien u bɛ baara kɛ avec professionnalisme u ka maçon ka baara ka ɲi u bɛ matériel ɲɛnama utiliser u ka superviseur bɛ contacter ka na régulièrement n'an ka mɔgɔ nana ka so lajɛ u b'u accueillir ka ɲɛ kosɛbɛ donc i mana miiri facteur fɛn fɛn la soko la nimisi wasa b'a la kosɛbɛ. ne content don kojugu parce que projet yɛrɛ ne de y'a initié mais a tilala ka diya ne cɛ ye ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan donc o yɛrɛ ye ne wasa kosɛbɛ parce que n'i ye fɛn dɔ don mɔgɔ kunkolo la n'a kɛra n'a ma k'a sago ye a bɛ n'a fɔ e de y'a fɔ n k'a kɛ tan a ma ɲa donc o yɔrɔ la n bɛ to ka lafiya mɔgɔw fo parce que ils ne m'ont pas déçu ne y'a fɔ n cɛ ye togo togo a y'a kɛ to togo la fo ka tila k'a tɛmɛ o kan donc je suis vraiment contente pour ça aw bɛɛ folen don i m'a faamuya vous êtes professionnels u b'u ka baara kɛ a kɛtogo la donc c'est ça. ok ne bɛ min fɔ bɛɛ ɲɛna mɔgɔ si ne kɔni bolo nin yɔrɔ la tunga lafiya min bɛ an ka publicité yɛrɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka na baara k'u bolo an filɛ nin yɔrɔ min na parce que déjà ni prévu ko don prévu caman bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ bɛɛ ɲɛ b'a la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ de ɲɛ b'a la aw bɛ ka baara min kɛ donc je pense que nin ko yɛrɛ ka kan ka kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ na u b'u ka dossier placer baara bɛ kɛ aw yɛrɛ mago tɛ marketing la bilen i m'a faamuya ne kɔni b'o de fɔ bɛɛ ka ni confiance ko don aux yeux fermés bɛɛ ka na i m'a faamuya u bɛ baara kɛ dususuma don i m'a ye awɔ o de bɛ ne fɔ k'a fɔ awɔ. an minnu tun bɛ k'an filɛ nin wagati in na nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniya olu la mun na sera aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ fɛ Yaya G Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi.